22 septembre 1960 oui Maliga indépendance dati donc il paraît que akuma challenge au réseau kan de lo karamogo bi ga fo dati mai ko wala sa Maliga here soro ga bonno la ko fo dati ne ga yalama donc ibna ga fo e kuma mi ma ndabali abba kamina misali adama do dawu munu ba yirawla ga fo ko le 22 septembre 1960 en dati tere jugu tɛ i n'a fɔ a bɛ ka fɔ cogo min na munna an bɛna personnalité dɔw d'aw ma diɲɛ kɔnɔ i bɛ fɛn bɛɛ réussite ye fɛn o fɛn ye diɲɛ na domaine o domaine ni réussite b'a la ka taa présidentyaw la fo ka taa bila sportifu la i bɛ 22 septembre 1960 n kan bɛ don ma le 22 n kan bɛ kalo ma le septembre n kan bɛ san ma 1960 i b'a bɛɛ mɔgɔ sɔrɔ min kɛra ŋana dɔ ye domaine dɔ la diɲɛ kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko ka nɔrɔ dati la dɔrɔn k'a fɔ ko ye dati dɔ ye dati tere juguman ye dɔ ye dati ɲuman ye i bɛna ye k'a fɔ o dɔrɔn tɛ se ka kɛ kow bɛɛ ye mali gɛlɛya bɛɛ tɛ se ka siri 22 septembre dɔrɔn dati la ka kɔn o ɲɛ tubabuw nana ka na coloniser ka fɛn caman dan ka gɛlɛya juguw tun bɛ maaw kan bana juguw ye maaw sɛgɛn fɛn caman ye maaw sɔrɔ yanni indépendance in ka na yanni 22 septembre 1960 ka kɛ ka jamana yɛrɛ baptême ye ni san o san b'a fɛngɛ gɛlɛya tun bɛ yen donc o b'a yira an na k'a fɔ ko mali problème ye mun ye anw t'a bila dati indépendance dati kɔnɔ anw b'a bila fɛn kelen min kɔnɔ o ye jogo ye donc mali problème an bɛ taa ɲini jogo kunda de an tɛna se ka a kɛ terre à terre ye dolo ko nkalon tɛ dɛ mais k'a kɛ terre à terre ye ten dɔrɔn k'a fɔ ko non ko bɛɛ nin dati de an bɛna nin dati in yɛlɛma ni maaw ma yɛlɛma foyi ma changer donc n bɛna o misaliya dɔ di n'an ye le 22 septembre ta 1960 i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko Isaac Herzog o ye min ye Israël président ye depuis 2021 fo ka na bila sisan na ale wolola le 22 septembre 1960 o kɔrɔ ye a wolola san min na Modibo Keyita ye indépendance ta Mali la nka a ye rôle caman joué Israël n'an y'a jateminɛ a ye chef de parti yaw kɛ ka poste ministériel caman occupé fo ka na laban bi président la wa juifu ka ɲɛmɔgɔba de fɛnɛ don o juifu minnu bɛ ka diɲɛ dominer bi olu ka ɲɛmɔgɔba de y'ale ye donc i bɛna ye k'a fɔ Scott Bayou fɛnɛ acteur américain ba de min ye série u ka série donnenba ninnu minnu ye succès baw kɛ ale y'a palmarès caman sɔrɔ a ye film caman tourné Amérique ka taa année 70 la fo ka taa bila année 80 na a ye carrière ba de kɛ hali télévision américaine na nka a fɛnɛ wolola le 22 septembre 1960 n'an bɔr'o la an bɛ se ka tayi Babiloniata i bɛna ye k'a fɔ patinage i b'a dɔn patinage de sport ye min ye succès ba ye Amérique jamanaw kɔnɔ tubabu jamanaw yɛrɛ kɔnɔ de façon générale ale i bɛna ye k'a fɔ maa don min wolola pareil le 22 septembre 1960 donc a kɛra champion ye Amérique siɲɛ caman a ye trophée caman sɔrɔ a dɔnnenba fɛnɛ don o domaine kɔnɔ donc an bɛna fɛnɛ d'avoir Jozic a fɛnɛ ancien international ye ballontanaba ye Europe jamana dɔ la n'a bɛ fɔ ko Yougoslavie donc a ye ballon tan kosɛbɛ Italie jamana kan wa a fɛnɛ succès ba kɛ an bɛ se ka hali misaliya kelen fara kan hali bi n'o ye français ka médecin dɔ ye n'a bɛ fɔ ko Antoine Flahault a fɛnɛ kɛra médecin ba ye épidémiologiste français don donc i bɛna ye k'a fɔ hali covid 19 in na maa don min ye scientifique ya recherche caman ba kɛ pandémie publique la donc nin bɛɛ wolola le 22 septembre 1960 Mali ma wolo la n ko Mali indépendance de taara ka bɛn n'o ye o dati de retenir la nka an k'a kɛ yɛrɛ dati man ɲi mais président joli nana Mali kunna olu yɛrɛ ma wolo le 22 septembre 1960 olu bɛɛ fɛnɛ tɛ se ka kɛ maa kunnako ye donc olu ka dati Mali ko la o fanga kan ka se ka bonya u ka présidentya domaine na ka tɛmɛ indépendance min n'olu yɛrɛ ma ta yɛrɛ u nana sɔrɔ a taara o dati kelen na donc ne tɛ se ka dati bila jogo ɲɛ cogoya si la an ka jamana min kɔnɔ maaw nana ka na
bila présidaya la ministriya la u y'a bɛɛ kɛ suɲɛni ani binkani ani wali nafolo dun jamana narakili ka taa kɔntuw créer jamana wɛrɛw la ka taa duw sa jamana wɛrɛ la k'u musow n'u denw gate ka muso wɛrɛw ni sunguruw ni fɛn kuntanw bɛɛ gate ka jamana bila misère kɔnɔ corruption dan donc jogo de man ɲi waa dati de man ɲi donc an bɛ min fɔ maliyɛn bɛ toujours an bɛ taa fo problème de la ka réalité sociale to yen réalité sociale tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maliyɛn de jogo kan ka yɛlɛma dati man ka yɛlɛma donc ne t'a fɔ n ko hali transition min bɛ yen n ko ka dati yɛlɛma dɛ an b'a f'u ye u ka jogow de yɛlɛma u ka kɛ faso fɛ hali bi tiɲɛni minnu b'u ka baara kɛcogo la u ka maaw lamɛn ka sɔn a ma ka yɛlɛma don a la mali bɛ se ka taa ɲɛ ni o dɔrɔn de ye mais dati yɛlɛma hali bi anw ma sɔn o ma k'a fɔ ko mali ko bɛɛ problème bɛ se ka sigi dati kun anw ma sɔn a ma